An balimaw an b'o fɔ ka waleɲuman dɔn ka yiraw la k'a fɔ bamananw b'o de fɔ ko nguluma ni sirafara bɔn bɛɛ nka wulikajɔ b'u bɔ ɲɔgɔn na bi anw ni wulikajɔ boloda kana banaba ka sababu kɛ an ye ŋunuŋunu dɔ mɛn sen na ŋunuŋunu min bɛ yen nɔ n'a bɛ tali kɛ fɛn min ye furukufuruku ani n b'a f'i ye awa kodɔn ɲumanma ka ɲɛsin awa banaba yɛrɛ ɲɛtaa ma o de kadira kɔnɔna na bi an ni misiri mɛri bɛ ɲɔgɔn bolo misiri mɛri i ni ɲankuma. Awa nti ne tɔgɔ Usman Sɛnpara Banamba commune rurale maire de ye ne ye. Bon a ka nin ɲininkali diyara n ye a bɛnna ma un jour an balila k'a ye réseaux sociaux ni fɛngɛw sanfɛ ka kuma cɛjugu caman b'a kɔnɔ mais a tigi a bɛ ka kuma Bubakari Gaku mais a bɛ ka kuma ni association ɲɛtaa de tɔgɔ ye ko ɲɛtaa mɔgɔw de u bila ka na u kana a kuma nin fɔ sigi in kɛra an ka dugu yɛrɛ min na o ye Dangolon ye. Donc an y'a ŋunuŋunukanw mɛn an yɛrɛ y'a a vocaliw lamɛn bɔlɔlɔw kan a bɛ ka kuma caman fɔ vraiment ka dɔgɔyama ta ka ɲɛsin maire ma kosɛbɛ n'o ye ne yɛrɛ ye ani an ka régisseur ani kɛrɛnkɛrɛn i b'a fɔ conseil yɛrɛ bɛɛ lajɛlen. Bon dɔgɔyama in kɔni talen don ka ɲɛsin a ka ja Banamba yɛrɛ dugu kɔnɔna kan komi Banamba composé len don ne dugu 27 ye a 28nan de ye Banamba ye. Donc an ye kɔrɔfɔ in an yɛrɛ a y'a mɛn tan cogo min na ka se yan an yɛrɛ y'a mɛn o mɛn cogo la mais komi a fɛngɛ kɛlen ma mɛn a tɛ tɛmɛ tile 3-4 kan bi donc ni aw nana ka na an ɲininka o lahalaw la vraiment n bɛ min dɔn a na n bɛ n da don la k'o ɲɛfɔ aw ye. Bon ne kɔni b'o bila minɛn min kɔnɔ peut-être a ka dɔnniya ma wara kelen soit n'a ka dɔnniya waralen don peut-être hasidiya b'a dusukun na. Sinon Banamba ye Mali dɔ de ye an m'a mɛn Fashi fɛ ko nisɔngɔ binna Mali kɔnɔ bon ni mɔgɔ taar'i sigi k'a fɔ vraiment k'a fɔ ko Banamba dugu kɔnɔna ko nisɔngɔ tɛ o tɛ nisɔngɔ sara nisɔngɔ tɛ se ka kani olu la kuma tɛ se ka f'u ye ko mais a dafɛ duguw de ko tɔɲɔgɔn bɛ ta k'olu sɛgɛrɛ olu de bɛ wele u ka na ni nisɔngɔ ye donc an b'a fɔ peut-être a ka dɔnniya ma se a ma n'a y'a sɔrɔ dɔnniya selen don a ma an b'a fɔ bon o tuma sitanɛ bɛ ka tulon k'a dusukun na parce que kuma minnu n fɔra vraiment nin kuma ninnu cɛ ka jugu n'i y'a jateminɛ dugutigi kumaw don kuma in kelen tɛ a ra ko min bɛ se ka basigi na dugu kɔnɔ kelen tɛ a ra ko min bɛ se ka ɲɛtaa na dugu kɔnɔ d'abord a kumana ni association min yɛrɛ tɔgɔ ye n'o ɲɛtaa ye association yɛrɛ a président fɔlɔ Banamba a créé ne de don ne ye san 3 ɲɔgɔn k'a président na mais a san 3 kɔnɔna na Banamba n'a dafɛ dugu bɛɛ ni ala cɛ u b'a ɲɛdɔn an ɲɛ baara min k'a kɔnɔ association ɲɛtaa anw ka baara ka depuis ne bɔra président na an b'a fɔ u dɛsɛra u ka baara caman yɛrɛ de la parce que ka Banamba caniveau bɛɛ labɔ ka mairie mɔgɔw dɛmɛ n'o ye Banamba mara ɲɛmɔgɔw dɛmɛ ni o ye ne de y'o daminɛ fɔlɔ association ɲɛtaa la san 3 san o san an bɛ caniveau bɛɛ labɔ Banamba bon an ka bugufiyɛ 27 in an ka san 3 in kɔnɔ a bugufiyɛ sira si tɛ yen ko an ma taa min dilan i bɛ taa sɔrɔ dingɛ ni fɛnw bɛ yen an bɛ bɔ n bɛ n ka tɔndenw bɔ an bɛ taa kabakuru ni fɛnw kɛ dingɛ kɔnɔ ka bɔgɔ k'u kɔnɔ k'u kirin ne ye san 3 k'o la ka baara caman kɛ o baara caman danaya kɔnɔna de la danaya nana ka da ne ka kɛ n ka maire ye donc i b'a dɔn n'i kɛra maire ye association caman bɛ dugu kɔnɔ donc ne bɔra association président nɔ na ka na tɛmɛ ni dugu baara ye donc ne yɛrɛ bolo association in kan ka se ka kɛ ne dɛmɛbaga ye an ka dugu dilan kan ka se ka kɛ n dɛmɛbaga ye an ka taa ni dugu de ye sisan mais jɛkulu o jɛkulu i b'a jateminɛ aw bɛ jɛ k'a sigi ko dɔ de kan an y'an ta in sigi faso baara ni ɲɛmɔgɔw dɛmɛni de kan ani ɲɛtaa baaraw bon donc peut-être ne nana ye d'abord kabiri a fɔra ne yɛrɛ choisira ko n bɛ kɛ candidat ye ɲɛtaa tɔgɔ la ale Bubakari Gaku kelen ani ka fara ɲɛtaa mɔgɔ 3-4 kan u wulila ka se Banamba in yɛrɛ k'a fɔ vraiment président ye ne n'a man kan kuma dogolen tɛ dɛ k'a fɔ ne ni président ye man kan juguya bolo ma mais u ye min choisi ko ni président de ka kan ne ne kɛra ye mɔgɔ tɛna sɔrɔ an fɛ o tun ye Cheikh Tidiane Kayasi ye donc Cheikh Tidiane Kayasi a ko vraiment adamadenya ka gɛlɛn jama bɛɛ de ye danaya da nin kan n'anw mɔgɔ damadama nana k'an b'o falen k'a kɛ ne ye vraiment a kuma ka ca ne bɛ fɛ an ka ala minɛ an ka to tan Usman
Sɛnpara n'o ye Bayi ye an bɛɛ bɛnna kan an k'o de soutenir an ka jɛ k'o soutenir n'o ye ne ye donc Ala ka ko olu min ko ni ne nana présenter mɔgɔ tɛ sɔrɔ an tɛna na mɔgɔ sɔrɔ donc directement n ye élection in kɛ o cogo la Ala y'a ye ne passera cogo min na liste indépendant donc aw yɛrɛ journalistes aw da sera a ma kosɛbɛ i b'a mɛn Dabaga kuma caman na k'a fɔ téléphone kolondilanna de kɛra Bananba maire ye vraiment nin ye kabako ye nin parti politique ba ninnu faralen ɲɔgɔn kan ka fɛngɛ kɛ mais téléphone kolondilanna in de y'u bati donc o ye danaya de ye u b'a yira an tun bɛ et puis jamakulu min fana ye ta n'o ye ɲɛta ye n ye san 3 min kɛ denmisɛnninjɛkulu don ne ye san 3 k'a kun mɔgɔ ni mɔgɔ ma kɛlɛ an ma tiɲɛ foyi la mɔgɔ si ma foyi mɛn an kun kan k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn na donc mɔgɔ min sera k'o jama gérer tan vraiment a ka ca Ala fɛ n'an ye danaya da o kan o bɛ se ka commune baara dɔ kɛ danaya dara ne ka tan Ala ka ko élection kɛra ne passera tan bon depuis ne passera yɔrɔ o mɔgɔ minnu wulila ka na ko mɔgɔ tɛ tugu ne kɔ n'a ma fɔra ne passera kɔni yɔrɔ ne tɛ se ka ko diya olu ye bilen donc o ye Bɔkari Gaku Kalilu Sɛnpara ka taa se mɔgɔ 2 ma o fana bɛ u ka tɔn in kɔnɔ yen nɔ parce que à ce moment tɔn tun ye bolofara de tun bɛ Bamakɔ tɔn yɛrɛ sigilen bɛ Bananba yan donc u ye délégation min wuli ka na ni Cheikh Tidiane ma sɔn o ma ko an k'a to jama bɛnna min kan donc jama bɛnna min kan n'o t'olu ka hakilina ye yɔrɔ n'o passera toujours olu b'u ka baara de kɛ donc a commencera a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ yɛrɛ daminɛ ɲɛtaa tun bɛ baara min yɛrɛ la u dɛsɛra o bɛɛ la depuis ne bɔra président na fo bi u ma kabakurun kelen ta ka da dugu sira si la bon u kɔni commencera u bɛ foncer in bɔ mais san o san en tant que maire ne yɛrɛ bɔra tɔn in na san o san n bɛ n ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin u ma pour que u ka tɔn in ma pour que u ka se ka foncer bɔ san o san n b'a dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma. nka u tɛ dɛmɛ musaka don foncer dege u tɛ dɛmɛ musaka don a dɔnyɔrɔ la. bon dɛmɛ musaka bi di i b'a jateminɛ dɛmɛ fɛngɛ min yɛrɛ don Bananbaka caman de bɛ yen min b'i ka bolofara di 20,000 50,000 30,000 40,000 k'a di u ma a ye na baara in kɛ bon u kɔni mɛn na u bɛna baara in kɛ mais ne kɔni bɛ se ka min préciser mairie kɔni an ma fɛn d'u ma dɔgɔyalen ye 20,000 ye donc u bɛ baara ninnu kɛ o cogo la mais hali bi o mɔgɔ kelenw de bɛ wulilen de k'u jɔ faut que an ka se ka commune tiɲɛ mara tiɲɛ maire bolo an ka se ka baara tiɲɛ a bolo u ka donko sigi kuma min yɛrɛ ni aw nana o kama ma mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ mɛn a na association ɲɛtaa na Bɔkari Gaku kɔ dɛ ale de tumana fo ka wasa a bɛ kuma caman fɔ a ko a ma maire yɛrɛ tiɲɛnikɛla ye ka tɛmɛ ne kan mais a b'i kale Ala la a b'i kale kuranɛw na a b'i kale a fa suw la mais ne tɛna na o bɛɛ kaleli kɛ mais Bananbakaw bɛ yan tagalen ɲɛfɛ n b'a dɔn a ka ɲininkali bɛna se o ma ne na ni bi cɛ san 5 kɔnɔ n sera ka baara min kɛ mairie kɔnɔ ni Ala sɔnna ma n'a ye ɲininka o la n da bɛ se o ma donc k'a yira fana k'a fɔ association ɲɛtaa min filɛ ne bɔra ne jugu tɛ hali sisan ne yɛrɛ u ka fɛn o fɛn ma ta ka ɲɛsin ma n seko ye min ye n b'o kɛ mais ka bila burujali wale in na fo ka taa nin tɛ ne yɛrɛ burujali ye bilen nin ye commune yɛrɛ de burujali ye ka i sigi mɔgɔ k'i sigi ko commune yɛrɛ bɛɛ maa si kana nisɔngɔ sara tugun parce que Bananbakaw t'a sara et puis a bɛ nkalon fana tigɛ ka danna o de ye n tɔɔrɔ kuma yɛrɛ bɛɛ la a ko kuma in kɔnɔna na ko vraiment dɛmɛ dɔ nana Bananba yan ko ji ye tiɲɛni kɛ malo ni ɲɔ dɔw dɛmɛ nana yan ko vraiment ko dugu min yɛrɛ ka bon Bananba dugu bɛɛ n'o ye Wuleni ye ko anw taara 100 kilo kelen de di k'u ye galama de bila ye u bɛ ka sara da u ni ɲɔgɔn cɛ ko ale nana a ye ɲininka ko ne ko non balo tali musaka tun tɛ yen k'an ye ɲɔ de feere ka don o la i b'a ye a kɛrɛfɛ mɔgɔw b'a fɔ an yɛrɛ y'a feereta ye sugu kɔnɔ walahi n bɛ kuma ni Ala de ye mɔgɔ minnu bɛ yen balo min nana ɲɔ ni malo n'u nana ne m'o ye min tun nana se moment ɲɔ de tun don donc o ɲɔ in an y'a tila a tila cogo la dugu o dugu ni min ka kan a bɛɛ nan'i ta ta anw ma passé bɔ ka taa yɛrɛ mɔgɔw nan'u ka balow ta ka taa a ye Wuleni min fɔ ko 100 kilo kelen walahi a ye nkalon de tigɛ ni Wuleni ta n'a dɔgɔyara a ka ca 100 kilo 20 ye Wulenikaw bɛɛ b'a dɔn aw ye journalistes de ye diɲɛ maa b'a lamɛn Wulenikaw bɛna nin mɛn ni nkalon de don u b'a démenti mais o fana tɛmɛnen kɔfɛ
a ko convocation taara di wulenikaw ma k'a nana a taara convocation in di ne ma sufɛ k'a ko ni ala ye anw se wuleni bele ko nisɔngɔ ko k'o don ni bi cɛ anw ma se ka se yen bon nin bɛɛ ye nkalon de ye n t'a dɔn ale b'o kɛ en tant que qui ale ye jɔn de ye Boubacar yɛrɛ ye jɔn de ye fɔlɔ parce que i bɛ ko dɔw de kɛ commune kɔnɔ o b'a sɔrɔ i ye fɛngɛ dɔ de ye anw tɛ ale dɔn commune jɔyɔrɔ foyi dɔn a na ale yɛrɛ ka kuma kɔnɔna a b'a fɔ ko kabini ale wolola a ma nisɔngɔ sara depuis e yɛrɛ wolola commune min kɔnɔ e ma commune ka hakɛ foyi sara o est ce que e yɛrɛ kan ka jate commune den yɛrɛ a yɛrɛ da de b'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko kabini ale wolola a ma dɔrɔmɛ sara ale tɛ nisɔngɔ yɛrɛ dɔn min don donc ale tɛ commune den yɛrɛ e ti dɔrɔmɛ musaka bɔ commune min na a bɛ t'i sigi k'a kuma fɔ minnu yɛrɛ kɔrɔ vraiment komi mɔgɔw ka dɔnniyaw tɛ kelen ye sinon ne yɛrɛ ka bɔ miiri la depuis a bɛ nin fɔ dɔrɔn olu mɔgɔw yɛrɛ kan ka se k'a gɛn de mais ne kɔni bɛ min fɔ kuma lasurunyana vraiment ne tɛ fɛ n ka commune kɔnɔ mankan foyi ka don n tɛ mankan fɛ n tɛ fɛ mankan ka don ni mɔgɔ si cɛ bon o kɔni o fana kɔrɔfɔ in diyara n ye parce que n y'o de fɔ peut-être Boubacar mɔgɔ de don a tɛ a ka dɔnta man bon ko ninnu kɔnɔ soit n'a y'a sɔrɔ a ka dɔnta ka bon bon i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ de don ani sitanɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sinon a y'o kuma min fɔ vraiment Banama Bilisi a ko salon yɛrɛ ta ko miliyɔn 600 de tun don d'abord a ma tiɲɛ foyi yɛrɛ anw ka Bilisi ye salon a kun ka ca miliyari 1 ye dɔ tun b'a miliyari sanfɛ mais Bilisi ye cogo di a bɛ ka min fɔ mɔgɔw ye il faut que u k'a faamu mɛtiriw ka sara bɛna anw ka Bilisi kan docteurw ta bɛna kan mɛtiriw ka salaire yɛrɛ min bɛna anw ka Bilisi kan o ka ca miliyɔn 600 ye donc docteurw ta min bɛna kan o fana ye wari de ye entretien ni fɛngɛw bɛna kan donc n'i y'o bɛɛ jate k'a fɔ o de bɛna di mairie ma vraiment u kan ka baara kɛ dugu kɔnɔ u ye miliyɔn 20 baara kɛ mini u ye miliyɔn 10 baara kɛ mini donc fɛn de don an b'a fɔ peut-être a t'a dɔn de bon n'a b'a dɔn fana a b'a fɛ ka mɔgɔw futeni k'u bila kɛlɛ fu de la tiɲɛ tɛ ko min na i y'a faamu ale ko mairie Bilisi ye ko miliyɔn 600 salon tiɲɛ tɛ o ye anw ka Bilisi ye dɔ tun b'a miliyari sanfɛ mais bila k'o de f'i ɲɛna docteurw ka wari bɛna anw ka Bilisi kan école mɛtiriw ta bɛna kan entretien bɛna kan anicité ka fond ninnu bɛɛ bɛna Bilisi de kan an b'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ Mari Bilisi ani TDRL ni fɛn minnu bɛ sɔrɔ donc n'i y'o ta n bɔra k'a f'i ɲɛna sisan anw ka mɛtiriw yɛrɛ ka salaire ka ca miliyɔn 600 ye donc n'i ye entretien fara o kan entretien faralen a kan o kɔni o bɛ miliyɔn 10 ni dɔɔnin bɔ komi papier tɛ ɲɛkɔrɔ k'a fɔ bon mɛtiri fɛngɛ ninnu ta fara docteurw ta fara kan wari caman de bɛ yen a bɛ na mairie fɛ a b'a minɛ k'a di karisaw ma a di cogo la o fana ka fisa État yɛrɛ y'o kɛ mairie bɛɛ ye parce que mɛtiriw ko salaire ni fɛn a bɛ ITS min sɔrɔ o la présentement n'i y'a jateminɛ bi Banama an yɛrɛ ka hali ne ka baarakɛla minnu bɛ sara a fanba bɛ bɔ ITS ninnu de la ani an bɛ dugukoloko baara min kɛ permis ni transferts a fanba bɛ bɔ o de la sinon ne y'a f'i ɲɛna ne ka salon na sini TDRL Banama n'i k'i bɛ Banama TDRL bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bugufiyɛ 28 ni Banama kɔnɔna a TDRL bɛnna 3 millions et quelques de ma donc 3 millions et quelques hali ne ka agent kelen ka san sara ka ca ye agent kelen pewu o ka san sara ka ca ye agent min bɛ mairie la mairie yɛrɛ bɛ mɔgɔ min sara bi a ka ca mɔgɔ ye ne ka sara sumayara o ye le 25 ye sinon an ma deli kalo yɛrɛ ma deli ka sara tɔ nɔ depuis le 20 depuis le 18 ka se le 25 ma an b'an ka sara bɛɛ kɛ a bɛɛ bɛ k'a kɛcogo la ala barika la bon n b'a fɔ mɔgɔw m'a minɛ baara n tɛ se k'a fɔ mɔgɔw y'a minɛ baara parce que kuma yɛrɛ fɔ ni bi cɛ a ma tɛmɛ tile 4-5 kan donc kibaruya de ye fɛn ale carin ka di ne yɛrɛ welela ka bɔ Bamakɔ yan fan fɛ ka kuma in fɔ n ye o y'a sɔrɔ ne m'a lamɛn fɔlɔ yɛrɛ donc a tigi ka sɔrɔ ka vocal ci ne yɛrɛ ma o la n k'a lamɛn donc an yɛrɛ kɛlen bɛ ka vraiment kɛ fɛɛrɛ kɛ ka se ka dugutigiw wele Banama dugutigiw a dafɛ dugu ka bɛɛ lajɛlen wele vraiment an ka se ka sigi ka kuma in kan donc an kɔni ye commandant bɔ a kalama k'an ka juges ni fɛnw bɛɛ bɔ a kalama ko min bɛ yen u ka association yɛrɛ ɲɛ président min bɛ yen vocal in cira yɛrɛ ma n'a y'a sɔrɔ u ka ciden nin ye u ye min de don parce que bɛɛ bɛ association dɔnɛ min ye o ye kɛ marabolo ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka baara de la mais ka maradenw lamurti nkalon kan fɛn min ye jamana bɛɛ ka ko ye TDRL tɛ Banama dɔrɔn ye Mali fan bɛɛ don donc hali n'an ma se ka sɔrɔ mais maa man ka se ka kɛ courage ba ye ka mɔgɔw bali k'a di donc o la an bɛ se k'a fɔ fɛngɛ in tɛ baara TDRL ko in filɛ hali a bɛ kuma yɔrɔ dɔ fɔ ko parce que association ɲɛtaa ka
layidu de kɛra ne ne donna mairie kɔnɔ n kɛ régiseur gɛn mais ba denbayatigi baarakɛla mɔgɔ b'o gɛn k'a sɔrɔ gɛnkun t'a la wa o baara sugu ne vraiment asidiya ma don ne dusukun na ka se o ma ka na denbayatigi lajɛ a ka baara la dɔrɔn k'a gɛn d'abord an nana mairie kɔnɔ ko ne ye dugutigiw sigi ka nisɔngɔ kanna sigi bon ko dugutigiw k'aw de ko a ka gɛn ko a filɛ nin y'a yɛrɛ filɛ sa o kuma yɛrɛ yɛlɛ kun kan ka dugutigi yɛrɛ minɛ dugutigi m'a fɔ ko kɛ régiseur gɛn dugutigi nisɔngɔ kanna gɛn dugutigi ma deli k'o fɔ ne ye fiyewu mais an kɔni ye dugutigiw wele k'u sigi degun jumɛn b'u kan parce que nisɔngɔ tɛ ka sɔrɔ nisɔngɔ don an bɛ taa dugutigiw de bɛ i b'a ɲini dugu kɔnɔ ka d'an ma mais a tɛ ka sɔrɔ kun jumɛn de bɛ k'a bali an y'u sigi o de la a dɔw dugutigi caman ka fɔ de kɛra ko vraiment nisɔngɔ kun négligé u fɛ wagati la a bɛ san 3 san 4 donc n'i ko k'o fara ɲɔgɔn kan k'a sara a ka gɛlɛn ne ko d'abord nisɔngɔ ye fɛn mairie si tɛ yen k'i ye nisɔngɔ prix sigi nisɔngɔ ye jamana ka sariya sen dɔ de y'a talen don mali fan bɛɛ nisɔngɔ ye da kelen bon anw tɛna se k'a fɔ an bolo bɛɛ an bɛ nisɔngɔ bin an tɛ se k'an da don o la yɛrɛ n ko mais cette fois ci anw donna mairie kɔnɔ en 2016 ka bɛn 2017 ma n ko bon aw bɛ fɛɛrɛ kɛ dugutigiw vraiment n t'i fɛ hali nisɔngɔ kanna k'a fɔ a bɛ taa aw fɛ yen aw ye fɛɛrɛ k'a kɛ 2017 fara ɲɔgɔn kan aw ka na n'a ye 2018 ma se a k'o fara ɲɔgɔn kan aw ka na ensuite an bɛ taa ten a ka ca ala fɛ fo ka anw bɔ mairie kɔnɔ kɔni an tɛna n'a fɔ an bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ kɔrɔlen nɔfɛ an b'a fɔ a binna dɛ an tɛ se ka nisɔngɔ bin mais anw b'an ta kɛ an b'a ta ordre komi aw yɛrɛ ko a caman de sarali bɛ ka aw kamana gan donc san o san ta ma se a k'o fara ɲɔgɔn kan ka na dɔrɔn a banna bon an y'o min fɔ an wulila o de kan o de taalen filɛ yɛlɛma ka k'a fɛ nin ye ko vraiment an ko dugutigiya yɛrɛw filɛ nisɔngɔ kanna filɛ aw de ko a ka gɛn aw ko cogo di k'e sigi hakilima bɛ kuma na n'o hakilima tɛ kuma na mais est ce que hakilima yɛrɛ fana bɛ t'i sigi ka nin kuma fɔ devant masse donc vraiment an ka jateminɛ juguya ma bonya ɲɔgɔn kɔ cogo o cogo ko dɔw bɛ yen an k'olu to yen ko dɔw bɛ yen an kana o kɛ ɲɔgɔn na dugu yɛrɛ bɛna taa buruja dugu yɛrɛ ka sɔrɔda bɛɛ bɛna taa gere dugu yɛrɛ bɛna taa nagasi dugu yɛrɛ ɲɛta bɛɛ bɛna sira bɛɛ bɛna gere parce que peut-être maire ko man di ye ou bien fɛn don ne kun ka dɔgɔn banama commune ko ra n ko ne fɔra ne nana maire dɔ sɔrɔ yen maire dɔ ne bɛ taa maire dɔ fana bɛ na donc hali ne ko man di ye kuma sugu dɔw bɛ yen kan'a fɔ ka se ka commune yɛrɛ bila dingɛ dɔ kɔnɔ ka taa commune kɛ bolo ɲɛsin fɛn ye banama furadama bɛɛ ni keleya ni fɛngɛ de bɛ yen ko to ɲɔgɔn tala de bɛ an bɛ ka baara bɛɛ k'a kɛcogo la mais ni mɔgɔ kura minnu nanen filɛ don a ko kɔnɔ vraiment a bɛ kɛ ne siran dɛ ok bon peut-être ale yɛrɛ man dara ni banabaga don sinon banabaga yɛrɛ t'a fɔ fiyewu k'a fɔ anw na mairie kɔnɔ ni sisan cɛ ko baara ma kɛ anw nana hamina ko ba fɛn fɛn sɔrɔ mɔgɔw la an y'an cɛ da bɛɛ la d'abord anw nana an y'a sɔrɔ an dala école ça fait 2 hectares a première sigili na second sigili an dala école filɛ banama garabali filɛ misi feere yɔrɔ carré de b'u ni ɲɔgɔn cɛ u y'u a degun yira an na k'a fɔ tuma bɛɛ misi yɛrɛ bɛ muruti ka na denmisɛnw de agressé fo école kuru kɔnɔ clôture tara anw y'a o école clôture n'i y'a jate a bɛ bɛn $29,000 ma donc hakili la o ye dɔ ye o y'a sɔrɔ u y'u sen don k'u bolo don fa bɛɛ fɛ ka lettre bila fa bɛɛ fɛ pour que ka se k'a kɛ mais mairie y'o degun ye dɔrɔn an y'o ta ka bɔ mɔgɔw kan o clôturelen bɛ yen bi o kɔfɛ anw ka village composé len don anw ka village min ka jan village bɛɛ ye o ye Wuleni de ye Wuleni ni Banama kilo 25 mais anw bɛna waati min an y'a sɔrɔ maire sortant min bɔra o ye centre dɔ dayɛlɛ ye centre dɔ jɔ ye n'an b'a fɔ a ma mairie secondaire a mana a ka furu sɛbɛnw ni wolo sɛbɛnw ni fɛnw bɛɛ bɛ se ka dilan an yɛrɛ kɛrɛfɛ donc an yɛrɛ fana ye a jateminɛ dugu min ka jan an ka dugu bɛɛ la o kɔfɛ bi na o ye Bamakɔbugu de ye parce que Bamakɔbugu ni Banama cɛ kilo 17 donc an ye centre secondaire in kelen dayɛlɛ ye o yɛrɛ dayɛlɛla ɲina fana musaka bɛ t'i jɔ fo $14,000 n'a kun ka fɛn na donc an y'o baara kɛ ne yɛrɛ nana sɔrɔ mairie kɔnɔna yɛrɛ réunion de salle kelen de bɛ yen an ye réunion de salle kelen wɛrɛ jɔ yen ka fara a kan o musaka fana bɛ t'i jɔ $10,000 n'a kun ka fɛn na an ka mairie kɔnɔ i b'a sɔrɔ mairie minɛn bɛɛ filifililen tun don an ye magasin dɔ jɔ yen $8,000,000 donc an ka dugu dɔ filɛ yen ko Nganu a musow ta kun ye jiko gɛlɛya da kun y'u ta ye
woromina yɛrɛ ma deli ka dugu ka dugu kɔnɔ mais an taara forazi se ka équipe ka ni dugu kɔnɔna cɛ ka kunkolo sama ka taa fo dugutigi ka dara donc bi o musow lafiyara jikɔrɔ alhamdulillah o ye baara dɔ ye donc o kɔfɛ anw bɛna banama don min banama sogo tun bɛ faga kɔdaw ni wuluwuludaw de la abattoir yɛrɛ tun tɛ banama fiyewu abattoir place bɛ yen ne ko ji ma sɔrɔ abattoir place la n ko o tɛ se ka kɛ anw ye ji se ni abattoir cɛ 300 mètres ka ji sama ka taa don yen bi boucher bɛɛ bɛ t'i ka mɔgɔ si tɛ tɔɔrɔ ni sogo kasa ye a tun bɛ faga mɔgɔw ka so kɔfɛlaw ni ɲɛgɛn kɔfɛlaw de la bi a sogo bɛɛ bɛ taa faga abattoir in kɔnɔ yen an y'o baara fana kɛ miliyɔn 7 n'a kun ka fɛn donc ni mɔgɔ min nan'i sigura ko baara tɛ ka kɛ kabako tɛ boucherie ne yɛrɛ tun bɛ baara kɛ sugu de kɔnɔ yanni n ka kɛ maire ye ne tun ye téléphone dilanna ye ne tun bɛ sigi boucherie dara an ka sogow bɛɛ lajɛlen bɛ taa feere sugu kɔnɔ yɔrɔ min sugu kɔnɔ walahi sɔgɔma fɛ a ka hakɛ to sɔgɔma fɛ e tun bɛna capotte utiliselen de sɔrɔ anw ka tabaliw sanfɛ ou bien e bɛna bo kɛlen sɔrɔ boucher ka gakɔrɔ sɔrɔ ne ye fɛɛrɛ kɛ ka o labɛn ka porte don a da la ka tile di boucher ma a b'a sɔgɔ ka taa ni an ye capotte ye yan an n'a yɛrɛw ɲininka a don ni bi cɛ bɛɛ bɛ ka sogo sanima dun sinon jɛnɛya bɛ taa kɛ tabali sanfɛ sogo bɛna da o sanfɛ kojugu da tɛ ne y'o baara kɛ an na ni sisan cɛ ne ni n ka conseil an y'o baara kɛ k'o labɛn mɔgɔ tɛ se ka don yen a kɔfɛ y'a fa bara an ye jateminɛ kɛ hali bi k'an bolo bɔ dɛmɛbagajɛkuluw nɔfɛ vraiment banama bagan dumuni ko fana ka gɛlɛn donc an ni inabɛli arafuka ye an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka magasin belebele fana jɔ a magasin 40 tonnes de bɛna k'a kɔnɔ a bɛ balo bɛ subventionné k'a feere mɔgɔw ma n'i y'o magasin fana jate minɛ o jɔli musaka bɛ taa fo miliyɔn 20 n'a kun ka fɛn na donc san 5 anw ka san 5 de dafara sisan o kɔfɛ anw bɛ san o san ne bɛ yala ka don n ka bugufiyɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la ni y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na n bɛ se ka min kɛra n b'o kɛra anw nana inondation kɛra ka kɛ an ka dugu dɔ bɛ yen ko Nganuja k'a pont cɛ pewu ka bɔ yen samiyɛ fɛ n taara n ko bon vraiment mairie budget ko ka suma nin na denmisɛnw aw ye 60,000 minɛ aw ka fɛɛrɛ kɛ mɔgɔw bɛ se ka tɛmɛsira sɔrɔ a kɔfɛ a pont dilanli la ka segin kɛ 40,000 di u ma an y'o kɛ Jaturubugu la an y'o kɛ Jasani na donc ni mɔgɔ ko hali bi baara tɛ ka kɛ a bɛ n kabakoya dɔɔni anw ye nin baara minnu kɛ ni yɛrɛ ye papier tɛ ɲɛkɔrɔ de aw ye ɲininka teliyara tan baara bakuruba kelen-kelen minnu bɛ n kunkolo la n b'olu fɔ a ye tan sinon anw bɛna don min na fana banaba fourrière ko ye problème ye banaba ye sɛnɛkɛyɔrɔ de ye baganw mana u bɛ bila fourrière la fourrière tun tɛ yen a bagan dɔw yɛrɛ tun bɛ sa ne ye hectare 1 de kori k'a clôture kɛ gardien ka so jɔ ka gardien bila yen fourrière la mɔgɔw mana n'u ka baganw ye u ka don yen dumuni bɛ d'u ma ga bɛ yen u bɛ da suma na ji bɛ yen u bɛ ji min u ka se ka bɔ lafiya la an y'o baara kɛ 19 an y'o baara kɛ banama ye 19 i y'a faamu donc i yɛrɛ da sera fɛn min ma an nana dɔrɔn ala n'an ka wulikajɔ ni cɛsiri fɛ ani i bɛ kɛ ka gouvernement ka bolodonɲɔgɔnyaw bolo kuranko sena ka sabati ten kuran nana donna banamba fan bɛɛ an ye laɲiniw kɛ kuranko bɛ se ka sabati cogo min na hali sini sisan an b'o laɲiniw kan hali don an ka lettre dɔ taara pour que ka se ka na ni groupe ye parce que moteur min bɛ a sɛgɛnna bon o baaraw bɛɛ bɛ sen na an fɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na baara in ka ca de caya da don n'a y'a sɔrɔ gafe yɛrɛ bɛ ɲɛkɔrɔ komi ne yɛrɛ fana ye mɔgɔ ye vraiment ala ma n garijɛgɛ don école kalan na kosɛbɛ vraiment m'o ɲɛnama kɛ ne ka kalan danna classe 5 ma donc ko caman de bɛ yen ne bɛ se ka bɔ n kunkolo la o ka nɔgɔn ma sɛbɛnni ni kalanni ye parce que ala ma aw yɛrɛw kuma dɔnnaw ko ten ko kalan ye nɛngu garijɛgɛ ye sinon adamaden i ka ko bɛɛ b'i yɛrɛ bolo i ye barika min ɲini o de bɛ baara k'i ye kɔni n bɛ se ka min fɔ gagu ka ko la vraiment ne tɛna foyi fɔ an b'a ni ala to ala de ɲɛ bɛ ko bɛɛ ala de bɛ ko bɛɛ dɔn a bɛ ka ala kale minnu kɛ nkalon kan a bɛ ka kuranɛ kale ni minnu kɛ nkalon kan a bɛ ka fa su kale ni minnu kɛ nkalon kan hakili la anw b'a to o bolo anw tɛna fa mɛn fɛn wɛrɛ foyi kɛ a dɔgɔyama ma d'aw ma hali a ma fɔ a ko a ka kuma kɔnɔna na a ko président jɔlen yɛrɛ t'an kun bi a y'o fɔ
donc vraiment anw ka dɔgɔ nin na anw de n'a ye kelen ye an bɛ ɲɔgɔn kan i ɲɛ b'a gakura ta ne n'a a bɛɛ n b'a fɔ a dɔgɔnin ye ne daga wuli teri de ye ne yɛrɛ n'a ye ɲɔgɔn dɔn o de senfɛ mais n kɔni t'a dɔn fɛn fɛn bɛ ka bila nin na sinon hali sini o ka ko ni ne ka ko a bɛɛ ye ko kelen ye donc anw tɛna na foyi kɛ an t'a danga an t'a fɔ an bɛ fɛn kɛra an tɛ faama bila la an tɛ foyi kɛ mais a yɛrɛ dala kan peut-être a yɛrɛ dala kan de bɛna kɛlɛ parce que bi in na diɲɛ kɔnɔ problème bɛɛ dara ne bolo bɛɛ kan k'i yɛrɛ ɲini i ka problème na ka se ka a ɲini jamana fana bɛ se ka bɔ problème kɔnɔ cogo min na mais ne mɔgɔ min ta kɛra n b'a ɲini ka mɔgɔw don problème na ou bien n b'a ɲini ka jamana yɛrɛ don problème na alors donc vraiment n tɛ se k'a fɔ an bɛ dɔwɛrɛ kɛ an b'a fɔ an b'o to ala bolo. dugukolo ko min nana y'o fɔ. bon a ye dugukolo ko minnu fɔ banamakaw ye témoin ye komi ale bɛ bamako de o banamaka bɛɛ bɛ yen anw baara foyi tɛ yen mɔgɔ si tɛ banama parce que a b'a fɔ de ko an bɛ t'i ka foro minɛ ko ka morceler ko ni tan don ko ka 4 d'i ma ou bien ka 5 d'i ma k'a tɔ ta alors ni ye kabako kuma ye dɛ o bɛ se ka kɛ cogo di a k'a ɲɛɲini minnu k'u ka foro morceler la a k'u ɲininka a morceler la cogo di u b'a ɲɛfɔ an ɲɛna minnu ko baara kɛra u ka foro la a k'u ɲininka a kɛra cogo di sinon an ye morcellement 12 hectares de morceler u y'o fana bila radio ni télé bɛɛ la mais an y'a morceler zone d'habitat don mɔgɔw sigiyɔrɔ de don an y'a baara essayer k'a kɛ ka mɔgɔw de sigiyɔrɔ di mɔgɔw ma ni n bɛ min f'u ye n'a y'a sɔrɔ ko mɔgɔ tɛ sigi dugu la dugu tɛ bonya koyi bamako birama a ye murabugu ni fɛnw bɛɛ dun mun na o wara tun bɛ mɔgɔ min na a t'u bɛrɛ ye o olu minnu filɛ na kuma yan nɔ k'u ye banankɛ o bɛɛ ta k'u bɛ duw kɔnɔ bamako ye ni ɲɛrɛlakaw tun ko ko yɔrɔ tɛ morceler ou bien mɔgɔ tɛ fara an kan bamako k'u tɛna se bi ma dɛ bon banama yɛrɛ bi alhamdulillah banamakaden yɛrɛ minnu bɛ yen ko banama hami buru a caman bɛ ka na baaraw kɛ banama n'u nana u bɛ baarakɛ yɔrɔw ɲini sariya kɔnɔ an bɛ baarakɛ yɔrɔw d'u ma u bɛ baara kɛ o camanba de bɛ yen bi n'i y'a jateminɛ banama hali i tun tɛ se ka villa 3 ni 4 yira o tɛ tɛmɛ san 30 kan mais bi e ka taa banama villa ka ca fɛn bɛɛ ye a bɛɛ jɔra yɔrɔ kuraw de la o donc o kuma ninnu vraiment ne tɛ olu lamɛn a bolo yɛrɛ ni mɔgɔ nan'i plaît waati min an b'o o kuma min fɔra an bɛ se ka o de fɔ bon kumakan laban kɔni vraiment an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw yɛrɛ wulili min kɛra ka bɔ Bamakɔ ka se anw ma Banama yan parce que journaliste yɛrɛ fana de ye nin ye vraiment n'i ye kuma mɛn ŋunuŋunu na i bɛ gɛrɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn yanni i k'i a lakali donc n ye min fɔlen fila ye nin ye ne bɛ min dɔn ko ninnu na o y'o de ye mais ne kɔni bɛ kumakan laban min fɔ ka lase association ɲɛtaa ma vraiment u ka sabali k'u ka baara kɛ faso dilan baara ye k'u ka baara kɛ mɔgɔw cɛ bɛn baara ye ka lase Bubakari Gaku fana ma nin ko ninnu a tɛ mɔgɔ foyi ɲɛ tiɲɛni kɔ nafa foyi t'a la adamaden n'i b'a fɛ i yɛrɛ ka adamadenya ka taa ɲɛ ala deli mɔgɔ wɛrɛ fana ta ka taa ɲɛ kana ala deli i ka mɔgɔ lase problème ou bien ka mɔgɔ lagosi fo ka taa se dugu yɛrɛ lagosili ma k'a fɔ buguramaaw si kana ale filɛ a min fɔ ko ne ye buguraden de ye ne fa ye Bankɔrɔbugu dugutigiya kɛ n mɔkɛ y'a kɛ n tulomasama y'a kɛ olu kelenw n mɔkɛ ye Banama dugutigiya kɛ n mɔkɛ y'a kɛ n tulomasama y'a kɛ n fu fa fu a bɛɛ y'a kɛ donc ne yɛrɛ wolola burusi kɔnɔ de o ye Bankɔrɔbugu ye ne wolola yen ka mɔ yen ne yɛrɛ tɛ duguba kɔnɔna dɔn ni kɔsa in na tɛ kabiri ala ka n da bon ne Banamaka 100% ye depuis ala ka n da ne ma san kelen jalen kɛ fiyewu Banama kɔfɛ donc ne tɛ se ka kɛ Banama tiɲɛbaga ye et puis ne fɛn bɛɛ de bɛ yan n muso yanka n fa yanka n ba yanka fɛn bɛɛ a bɛɛ wa n sigilen bɛ yan depuis ala ye n da n bɛ Banama yan de n ma yɔrɔ wɛrɛ foyi dɔn donc ni mɔgɔ nana ka na et puis n ye min f'i ye n ye Banama bugufiyɛ 4 sababu sɔrɔ a bɛɛ dugutigi ye ne fa ye ni mɔgɔ bɛna sɔrɔ k'a fɔ ko ne tɛ ka buguramaaw ma filɛ ne bɛ k'olu tɔɲɔ n bɛ k'a kɛ tan sa o kɔni o fana ye kuma nagi fɔ ye dɛ donc vraiment bɛɛ ka sabali Banama an ka ɲɔgɔn minɛ ne m'a fɔ ne tɛ fili dɛ mais ni fili kɛra an ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn bɔ fili kɔnɔ o ka fisa an ka taa ɲɔgɔn buruja réseaux sociaux ni fɛngɛw kan ayiwa o fana ɲininkali diyara n ye parce que a ka laseliw la o fana b'a la ko diɲɛ laban banajugu in wariko kɛra cogo min na ko ale tɛna fɛn f'o la a bɛ yɛlɛ ko mɛ ko u yɛrɛ b'o kɛ cogo dɔn k'ale sini a dɔw ɲɛ ma dɔn
wari mɔgɔ minnu nana n'a ye wari bɛ na cogo min na dugu bɛɛ wulila k'a nacogo f'i ye a dɔrɔmɛ ma di mɛri ma a dɔrɔmɛ ma surunya ka di mɛri ma anw kɔni fɛ banama a dɔrɔmɛ ma di mɛri ma dugu de y'u ka komisiyɔn sigi dugu de y'u ka mɔgɔw tɔmɔ mɔgɔ minnu kan ka sɔrɔ donc dɔw y'a sɔrɔ dɔw m'a sɔrɔ m'a sɔrɔ cogo min na n'i b'a fɛ k'o ɲɛɲini o ka nɔgɔn n'i y'a ɲɛɲini jigisɛmɛ yiri bolo u b'a ɲɛ f'i ye parce que hali ni fili kɛra limoro ni fɛngɛw na wari tɛna na sɔrɔ u y'a fɔ bɛɛ ɲɛna kɛra kɛnɛkanko ye mais ni mɔgɔ de nana kuma k'a kɛ comme quoi maire y'o wari dun virisi dɛmɛ kɔni ne ka wari taara a la dugu ɲɛta kama ne ka wari taara a la fan fɛ o wari min filɛ a dɔrɔmɛ tɛ bɔ mairie birigi la o bɔra ne yɛrɛ poche la bon bɔgɔri n b'a min fɔ a ye min bɛ ka fana a bɛ ka mɔgɔw su ka kɛ an ka min na peut-être maire tɛ métier ko ye baara bɛ ne na depuis ma kɛ maire ye muso bɛ n bolo n denw bɛ n bolo ne de jɔlen don n'u ka charge bɛɛ ye donc ne tɛ baarakɛbali ye peut-être n'i ko i b'ale yɛrɛ de ka baara ɲini bi i t'a dɔn i bɛna fɔ a bɛ baara kelen min kɛ mais ne ka baara ye sɛnɛ ni baganmara ye ani turuto feere donc k'a kɛ i n'a fɔ hali n'i ye ne parler k'i b'a miiri ko mairie wari don ne bɛ baara la depuis ma kɛ maire ye ne ka cɛsiri ni n ka baara yɛrɛ de ye n lase maire ma o baara kelen ne ma n bolo jigin o la tile kelen mairie baara fana n bɛ k'a kɛ a kɛcogoya la fo ka se a dan na banamaka bɛɛ bɛ se k'o témoin mais i filɛ ka min fɔ ko Bɔkari yɛrɛ ka taabolo la Bɔkari yɛrɛ bɛ mun nɔfɛ ne t'a dɔn Bɔkari bɛ min nɔfɛ n t'a dɔn a ka taabolo la yɛrɛ ye min a ka laɲini yɛrɛ ye min ye n t'a dɔn o mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tiɲɛ nɔfɛ ka tiɲɛ ɲini k'a dɔn i t'a dɔn a ka laɲini ye min ye n'i y'a ka intervention lamɛn e k'a lamɛn ala kama i bɛ ala kale ni kuranɛ kale ni fasu kale min yara a ka bɔ hakili ma bamananw kuma dɔnnaw y'o fɔ tiɲɛ fɔla ka kaleni man jan tiɲɛtigi ka kaleni man jan kaleni de bɛ kɛ ka mɔgɔw hakili datugu k'u tromper ka kuma jagoya yɛlɛma ka k'u hakili la i n'a fɔ tiɲɛ don n'i ma kaleni baw ni fasu kalew ni ala kalew ni kuranɛ kalew kɛ o ra i tɛ se ka mɔgɔ juru ca ni si sɔrɔ parce que dɔw fana bolo mɔgɔ tɛ se ka ala kale kalo ka fiyewu mais ni mɔgɔw bolo k'o tɛ se ka kɛ Bɔkari kɔni b'o k'anw fɛ yan donc parce que ne tɛ a ka nkalon wɛrɛ fɔ a ye minnu ta ka da ne yɛrɛ la e ko ma ko e nana ne ɲininka ɲɔko la ko ne ko ko ɲɔ de feere la walahi n'a dama bɛɛ a kan balo dir'u ma u taara n'a ye ne t'a dɔn hali u taara n'a ye taa cogo min na u yɛrɛ de y'u ka bolimafɛnw ɲini ka na ka taa n'a ye ko ne ko k'o balo feerela ko o transport bon vraiment ni Bɔkari ka nin action caman kɛ mɔgɔw journalistes bɛna ka na ne ɲininka n tɛ sɔn kuma ma mais a dan de tɛmɛna a bɔra ne kelen na a kɛra dugu yɛrɛ ye bon ne kɔni bɛ min fɔ banamakaw ye n'anw bɛ jateminɛ kɛ kow la vraiment ka se k'a ɲini k'a dɔn Bɔkari yɛrɛ ye mɔgɔ sugu jumɛn ye Bɔkari yɛrɛ bɛ mun de nɔfɛ Bɔkari ka hakilina ye jumɛn de ye banamakaw ala kama wuli a k'a ɲini k'a dɔn sinon banama association ba fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen o ye AGDB ye o AGDB a tu fait a banama mairie korilen min filɛ nin ye a korila ka sɔrɔ buwa de bɛ yen AGDB de ye mairie in kori banama fan bɛɛ tun ye lampadaires ni fɛn 50 ni kɔ AGDB de nana ka na turu bon depuis ne yɛrɛ nana ala barika la ala an ka dugu dɔ filɛ yen ko Buguni forage partenaires nana forage ba sen mais a Côte d'Ivoire k'a sara $3 ni kɔ AGDB de y'a sara donc o ye association ye a bɛ banama yan vraiment banama ka ɲɛtaa sira u bɛ k'an dɛmɛ a na u bɛ ka baaraw kɛ fɛn bɛɛ mais ni kɔni vraiment association ɲɛtaa na waati yɛrɛ tun bɛ baara la dɛ n y'a f'i ye ne de tun y'a président ye baara caman bɛ an y'o kɛ sugu ɲamancɛw ni fɛnw y'a bɛɛ kɛ yan pour que ka se ka force sɔrɔ mais wallahi depuis ne bɔra président na baara kelen tɛ yen u bɛ baara kɔrɔ min kɛ fo n'a kɛra fossé labɔ ye o fossé labɔ yɛrɛ an bɛ wari de d'u ma dɛ mairie bɛ wari d'u ma cogo min na dugudenw bɛ yen banamakaw bɛ na nin lamɛn o mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ 40,000 ni 20,000 di u k'a calculer a wari bɛ fossé ye 6 bɔ donc u ka baara dɔgɔyara et surtout hali an bɔra élection min na législative min na sisan ɲɛta fɛngɛ ye apolitiki de ye mais politiki mɔgɔw y'u sara u yɛrɛ kɛra jejew ye ka fɛngɛw kɛ campagne kɛ politiki mɔgɔw ye bon ni a bɛ se ka kɛ hali nin bɛɛ o campagne kelen ye vraiment nin politiki mɔgɔ in ka wari de b'an bolo a ye to an ka fɛɛrɛ kɛ yanni élection cɛ an ka se ka mairie Muruja ka se ka u bɔ mairie kɔnɔ donc an ye min ka wari minɛ an ka se k'o ka affaire kɛ sinon u b'o apolitiki bɔra a la dɛ élection tɛmɛnen législative la ne yɛrɛ tun ye candidat ye candidat wɛrɛw tun bɛ yen mais u ye wariw minɛ candidat dɔw bolo ka baara k'a ye donc
hali o yɛrɛ kɛnɛw kan u ye lagosili caman kɛ ne na n ye janfanti ye dɛ n bɛ tan pour que ka se ka n buruja n ka jama ka se ka banna cogo min na ka se ka taa tugu o kandida kɔ mais ala bɛ sunɔgɔ wa kandida yɛrɛ bi an da don o bɛ fan fɛ donc vraiment kɛ banamana nɔgandugu bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn dugutigi o dugutigi bɛ yen ka bɛɛ fo banama mairie kɔnɔ depuis ne nana kɛ mairie ko yɛrɛ don ba la ne de y'a kɛ hali a b'a fɔ ko dɔw bɛ bange burusi kɔnɔ ko u taara u ma ka sɔrɔ k'u sera furu ye ka sɔrɔ u ka wolosɛbɛn ma sɔrɔ ko mais k'ulu banamakaw ta bɛ taa d'u ma so c'est impossible ne yɛrɛ b'a fɔ ne ka agent min bɛ wolosɛbɛnko ni fɛn kun ne m'a fɔ mali bɛɛ dɛ mais ne yɛrɛ kɔni ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ a ɲɔgɔn baarakɛla tɛ mali kɔnɔ ye i bɛna i ka wolosɛbɛn sisan i bɛna di i b'i sigi k'a kɔnɔ a b'a fɛngɛ ka taa yɔrɔ ne yɛrɛ tɛ bɔ mairie la ne y'a fɔ ne ka baara ye min ye n ka toroto feere yɔrɔ dayɛlɛlen don n kɔrɔkɛ denw ni dɔgɔdenw de b'a feere n ka embauche kɛ yɔrɔ n ka baarakɛlaw ni fɛnw bɛ yen ne yɛrɛ bɛ tile bɛɛ ban mairie kɔnɔ wula fɛ de n bɛ taa munumunu n ka baarakɛyɔrɔw la n bɛ na o ye ne ka taabolo la ye i mana n'i ka papiye diɲɛ yɛrɛ mairie ma sɔrɔ k'a signé taa o ye mairie wɛrɛ o tɛ banama mairie ye depuis mairie jɔra n'i bɛ permanent ɲini mairie kɔnɔ ne yɛrɛ don sanga ni waati in bɛ yen avec tout ça mais n ko o ye baara dɔ de ye mairie tɛna fɔ i bɛna ka wari ta ka di dugudenw ma o wari t'e bolo dugudenw de bɛ na ni u ka musakaw ye i b'o ta ka kɛ ka baaraw kɛ mais k'a k'i n'a fɔ i bɛna ka wari ta ka di mɔgɔw ma ne o fana ye mɔgɔ min hakilina ye vraiment ne ka sɔrɔ kɔni ala ma a se o degré ma fɔlɔ ni sinon n'i y'o sɔrɔ kɛ na hali ni n ye mairie o n tɛ mairie o n b'o kɛ bon hali o yɛrɛ min filɛ n bɛ n seko kɛ o la kosɛbɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i sera n'i ka degun ye ne ma n se ye fɛn fɛn n b'o kɛ walahi hali ne bɛ juru ta k'a di dɔw ma u kungo kɔfɛ n b'a régulariser ni sisan tɛ banama commerçant bɛ yen u ka juru kun tɛ ban ne na mais a dɔrɔmɛ ti don n yɛrɛ ka fa min na parce que anw ka baara ye fɛn dɔ ye toroto feere a waati b'a dama de embouche a wari fɛngɛ waati b'a dama de donc waati dɔw bɛ k'a la a b'a sɔrɔ i kɔrɔla ɲagasalen don dɔɔni donc ne ka ne yɛrɛ ni maa min tɛ n dɔn Bayi yɛrɛ bɛɛ filɛ nin ye bon Boubacar kɔni ne bɛ min fɔ a ye ne tɛna na se ka fɛn fɔ ale yɛrɛ ne bɛ min fɔ banamakaw de ye banama bugufiyɛ fara so kan vraiment anw k'an sigi ka miiri ka jateminɛ kɛ kamalen yɛrɛ mɔgɔ sugu jumɛn don n'an y'o dɔn waati min an bɛ sɔrɔ ka min kɛ an b'o dɔn et puis association ɲɛta aw bɛɛ ye banamakadenw de ye a créera de ko banamaka ɲɛta ala kama a ye na an kɛ ɲɛta baaraw kɛ a ye na an kɛ ɲɛta baaraw kɛ an tɛ se ka ban a ka foyi ma en tant que min bɛ dugu ta ɲɛ mais k'a fɔ a ye na an ka jɛ kɛ banama jigin dingɛ kɔnɔ anw tɛ fara a kan la dɛ AJDB y'aw kɔ o y'a kɔrɔ ye a ye AJDB filɛ dɔrɔn o bɛ ka min kɛ banama AJDB a t'u fɛ a banama hali n'a fɔra ko banamakaw bɛ ɲɔgɔn na bi ni administration bɛ appliquer la n'u bɛ ci bila maa ma fɔlɔfɔlɔ u bɛ ci bila AJDB de ma u bɛna kuma na wa a ka ca ala fɛ a ko bɛ nɔgɔya mais n'aw créera o kɔfɛ olu bɛ ka taa cɛkɔrɔba ye aw bɛ ka kɛ aw de ye denmisɛnw ye mais anw de kan ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ka taa don dɔ la olu bɛna dɛsɛ k'a to ɲɛta in de bolo mais ni o ka waleyaw kɛra nin ye et puis avec tout ça Boubacar yɛrɛ ye jɔnni de ye ɲɛta kɔnɔ ɲɛta kɔfɛ Boubacar yɛrɛ ye mɔgɔ sugu jumɛn de ye i da don ko dɔ la est ce que Boubacar kan ka sigi k'a fɔ ko président jɔlen yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ alors que transition président bi an bɛɛ bɛ ka apprécier a ka baara ɲuman ni fɛnw na donc o tɛmɛnen kɔ ka i sigi dugu ko bugufiyɛ si kana nisɔngɔ sara bilen kana titre sara fiyewu ko parce que ko banama t'a sara fiyewu ko a t'i kun maa na ka taa banamakaw kani non mais ni c'est trop donc vraiment ne kɔni bɛ min kɛ o ye foli de ye aw yɛrɛ journalistes a nana lamɛnni min kama vraiment a ka d'an ye a ka lagali a lagali cogo la a ye min fɔra a y'a k'o de fɔ a fɔcogo la. Awa an balimaw an b'a yira aw la k'a fɔ nin kɔni nin bɛ dasigi kan ka bi laseli la laseli min bɛ yen nɔ n'an y'a suganti ka na banaba n'a lamunu minnu tun bɛ sen n'an b'a fɛ association ɲɛta fɛn min ye Bakari Gaku a ye kuma minnu fɔ kuma jateminɛw don anw nana ta sun kɔrɔ ka maliden bɛɛ lajɛlen fo maa minnu bɛ k'an lajɛ nin waati in na ani maa minnu bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan hakɛja i mana kɛ diɲɛ fan o fan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ anw ni awa monsieur le maire n'o ye banaba maire ye anw ka Usumani Sinbara an joualen tun bɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ Denbasa n'a ba an ye min sɔrɔ ka da o kulo kan bi o de tun ye nin hakɛto bɛ nin na sɔli ala rasuli